أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم foli ani tanuni wali mando amo desiri pisi fleba bela dilema che ani muso demse ani makraba mali kono ani mali koka ka fo ama free ama nyine awa ka emission mandi kereka doni blow emission aga balma gala de ngefe sila gawlo je ni bilbil jaake no fa Cheikh Mohamed Koulibaly Bassirou ale tama se présenter l'ablé la le kungulo ira dro mo ko bawdo mimbe mo ko glale be mo ko nyade be ka mo ka dukun ta ko ka o de be na le kungulo ira dro nala salama ante bitem la dagridara kamo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ni asila don blue da usafa inshallah yana na do bi babu ko na so fulbi kan bo alhamdulillah al-quddus wa rabbaniyatihi wa bi'izzatihi wa bikaramihi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi yaqumul hisab wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam bi solita ya dan na kunti la Muhammad alayhi salam ala tan wala min bi jirana ka sura bi kenya amma sura do bi banala do bi la hala wala ngara tan ni kenya chama ya sala ko jida bera jidina o fambe ala kam mandum fu hona ka jem fa min kishini ni barka ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam inshallah bala dina ga fulga lamne Cheikh Mohamed Koulibaly bi émission ni fi anga kuma mandi alika na rasona aramade ni jemma mandi ni mandi moyi iti fenso Koulibaly dawla de fembe damene mais kéré na ala to do be ku ya wadudu yo wadudu to se da dawla di mo alhamdulillah be ala tanu ka ala fu ka ala ka wali mando ni ayi bi alhamdulillah am bebe gidi ala ka chibaka mandiari bala am be chibaka mandiari bala am be ka chibafe ka chiba bono fe ala suna ka jul mandia do ribai majul mandia ti gwansani na le bi ko kula ko bi sanayra bi samurata ala ka am be ki chiba bo jul mangoya ma ala ka nauta ka bo jul mangoya ida sira femi manu de ala to la ya wadudu ni mu ba fo ko ala to dafali yani murbi seli ni ngali mania sira kevena ko ka wadudu ta ba wadudu da be ibina furuko ya wadudu ibi dawla ko ya wadudu ibi masaya ko ya wadudu ibi jere ko ya wadudu wa ibi alaka jeno alaka jehima ya wadudu kero ki kan ya wadudu alaka joyman bere ni akife ya wadudu Allah wa ko tugula shitane ka tuiko ya wadudu Allah jim musungara wa tuiko ya wadudu je chengara wa tuiko afu ya wadudu masakau ni premier ministre ni janda mutafum ka ki sabuyai afu ko ya wadudu Allah abena sirado wadudu de to ko dafali ala to min be na dafali do o ko ni e ma dafa imanga se ya wadudu ma Allah akbar o ko de jume ni ya so ni eni ala bi nyon fe ni ya wadudu ta abena ni kumuni yika nuna so ga ni mana masa kevena o de ki ni ala ka to nyon do ni tara nyon be Allah akbar o na so ni tara bi nyon fe ni ya wadudu ta na so ala yidia kuna ndia kama kuma ala ka kan bi gele tara ta bi bo tara ka mina ka ni ala ka mina Allah kuma na ya wadudu ko li dafali fembela bo wale di ba benati ni be maso na kanuntina taso sigata ni garu na joko fi sabilillah na hina kanu madida teka so na so abibo kuma na kanunti gwansani ni sempe ya rasulullah karamu bela de sabuna inshallah an kala na do ko ya wadudu de ni ko be yi kanu ni dawla yi sisa ibi atulubara dawla kabako tulubara ba flem mombe ki mamandi fiu niata ala biso bi jadien ala salama mi fe ala kuma ale tulubara in ka kere nyala wala sa bele de mi se ka do soro ale la ka jolmangoya kele ka bo an du ko ka bo sigala ka bo jamana ko na ala so inshallah alhamdulillah be ala tan ka ala fo ka ala wali man bete bara min free bro
nabi fama ko sirabara nanga makro ka dadala siramin be ka ala wa hali shini siramin be ka ala wa hali shini trebe do ala to do ko wala ma bamana ya bar do ko bindi fasira mula katana ya son akewro Allah wala ma ni bi feka muso fu bamana bindi fasira mula kam so ni nai Allah bi feka doni bindi fasira mula ka doni ni nai abi fama ko bete bara sila wadudu tiye ngani bete bara wadudu sila madayala Allah ay ni madayala kada kada ko ni fami ibe mishidon mishiao mishijema o nyefesi o kinifensi o seme o de bo Allah akbar aniga fara mishijema nare muso mishijema musoma o normal na biri o bi nare minda woni o de farnyon ani mandia fen to bela dele ka bilani ya wadudu Allah ka ken meta baren ko nga fatim ni manja ni famaroka ay misi ko ni dinga so ni fen chama ni farli fen ñu ha ken meta baren Allah ka ke dawla ni nay ka ken mandia ni nay ka ke jama ni nay ka ke fun nay ka ke gaskri nay tise imo be dunia fen chama na ibala sima Allahu akbar ke ku yimbe te bare kono we ka Allah we Allah subulani o di ba to fariya ta to fete bare njoro bala ko fete bare njoro baba na tu bada ya ma ke o mati barko o ngani ali kamyandi ba manan dal du ka fara to Allahu akbar abi fam wala ni la tar bi ko so be mujib la tar bi ba ko so be bamanan ka jatew ba kono ala to jatew ba kono internet bamanan kunda udi ka fara dinya so misi bogo ani ka se yani misi nefese seme ani ka san nare udi bamanan la dia fen ko bi barani ko am bamanan kan bo ko bankana o mana kasi ala to ko ida fen farliya kan do de ya wadudu Allah ko nur bin nuri nur watan dawla bi dalwa وهي دولة تدي الله أيوة فما تيسه مش جماعة ناري أني ناري ويا دم الدولة دي مش جماعة نفسي مش جماعة نفسي أنا سمع وسمع وينتهي دي قا الله أنا ما هو بارم هو يكبر سامبوتا يونا قا مسيا يونا nyema hanyu na ko protari hanyu na o wera dama bi mabo dinga kon kiki ijo ifadi unchera o kuma ti andare faradaka anika se iya wadu faradaka abi famu man ni fembadi la harako ta da da be fa ya kon mi Allah anya rab mani wo karamo yalla musira andale wa siga dare ko so la sona aha alu flani ta sona okay alu famu mana ni atul bara glantu di sila mitre non ken darata ni darata bam ajo shinera alu famu mana ini chobu karno na wala Allah ati ayya nyala so te fendo bara so na fe mo ni maka muso de makako masaka chara so ali chama ko mo mitu keleta akenda dro Allah ayu famu erfuna chere yisenu ki bolo muzukula fo mo so ila afu amini ga fumo ko tagara kuntigi aga sidala tel mo ngi jinma mo afra abiti kelo so ala na so inshallah ayu famu sila ni chen changu aya la jardin ko so be mano la bi alhamdulillah ni dasira alima dasira jirma o de yawa dubi o bi fem badi ala to badi mbe ko bokk ko so ala kam be sawa ya rab inshallah mali ko ala mali ko ka makara mo sisa ni a chama ni glani bani ni woni ni woni ke to ko bala i to ni fo mi do ala alhamdulillah a chama ni glani be meta bare ko ta ngani mi woni ke sisa a to be ke ni do di e to la ka klishi ke ni e to sisa mana klishi ni ala to do di be ta ka fa nyonka ni e to ni ba to e ka so ka chi Allahu akbar fe ba ko so be la ni ko fe mi ni ala ja ni ba ko so be fe mi na da ko so be mo be jena lu ka tuba abi famu mo be jena la ka jen tumbo anare ko ma yo
dɔnkilidalaw ɲamakalaw olu minnu ye dawula ɲini kosɛbɛ ani anw yɛrɛ journaliste yɔrɔ ne ta tɛ ka k'a la ɲɛmaa la ye karamɔgɔ n'ala sɔnna ma n'ala ma taara ni nin yɛrɛ ne yɛrɛ ta ye ok Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafin farajɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin turubara kofɔlen in na muso minnu bɛ yen olu ka furu ɲini a ta cɛ minnu bɛ yen olu ka furu ɲini e k'a ta i bɛ ka faamaya de ɲini i bɛ ka poste dɔ de ɲini e k'a ta bani n'ala sɔnna ni min bɔra la an bɛna fɔ ɲɔgɔn ye bamananw ko ten n ganani nɔ ma se ala kalila wala bila la ni fugulan bɔ a la dɔrɔn diɲɛmaba ye n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ émission in daminɛ ani bi cɛ dɔnni bulon ne ma mɔgɔ kelen sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ la muso la min y'a fɔ ko n ye fɛn dɔ ta Cheikh Mohamed Kulibali bolo ko n ma jɔyɔrɔ y'a la ne m'a ye c'est pour cela tuma dɔ la ne bɛ n ka numéro bila émission kɔnɔna la pour que mɔgɔw ka ne wele ka témoignage kɛ o kun dɔrɔn de don n'o tɛ kun wɛrɛ foyi t'a la mɔgɔ ma sɔrɔ émission in daminɛ ni sisan cɛ hali n'a tɛ san kelen bɔ min b'a di a tɛ tɛmɛ kalo kan dɛ émission dɔnni bulon in sigi ni sisan cɛ mɔgɔ ma sɔrɔ min ye ne wele ko n ye fɛn dɔ ta Cheikh Mohamed Kulibali bolo n ma jaabi dɔ sɔrɔ a la o ma kɛ quoi mɔgɔw bɛ waleɲuman dɔ de kɛ dɔrɔn ani foli ani k'a fɔ tiɲɛna karamɔgɔ Sila Gawolo Njaye i ni baraji mɔgɔ b'a fɔ ne yɛrɛ ma sa ko karamɔgɔ k'i ni baraji ko parce que ko dɔw bɛ yen an kun t'a dɔn k'olu bɛ se ka kɛ ja olu bɛ se ka kɛ dɔnni na ala ni Cheikh Mohamed Kulibali sababu mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin bɛɛ kɛ baara kofɔlen na nɛgɛjuru siraw filɛ jaw ɲɛfɛ n'i y'o ko ni Cheikh Mohamed Kulibali ni ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o ko ni Cheikh Mohamed Kulibali ni ɲɔgɔn sɔrɔ Baseku n'ala sɔnna ma ni ne tun b'an bolo bi dɔnni bulon kɛnɛ kan k'a di filɛbaga ni kanubagaw ma Morgan nin bɛ dan sigi bi émission na bi dugawu k'an ye ni foli ka laban min bɛ yen alhamdulillah n bɛ dugawu de kɛ ala ka an dawula tigiya ala ka an jɔnmaja tigiya ala ka dɔ fara an ka dawulaw kan ka dɔ fara an ka jɔnmajaw kan maa minnu ka sababu b'a la yarabi ala ka latigɛ olu ma ala min ye Seydina Yusufu Siddiq ala min ye o diya jɛnɛya kɔnɔmaw ye ala ka an kanu jɛnɛya kɔnɔmaw la ala min ye Seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala min y'a kanu jɛnɛya kɔnɔmaw la ala k'an kanu don jɛnɛya kɔnɔmaw la an b'a fɔ rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil-muttaqina imama ربنا افتح بنا قومنا بحق الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله.